kɛrɛmu ka ban k'a b'u di ba manne ma k'u kun fiyɛ sigiri la n'ale tilala n'a y'a di madame Diko ma k'u tɛntɛn ko Jɛnɛba ne ko k'a na kɔ fura n'a ko jɛ furanna kuma k'a k'a di Total Femme ma k'a b'u kɛ filen kɔnɔ k'u bugubugu a ɲama a n'a kunun k'a b'u cɛ yɛrɛ ma an bɛ t'u bila dandan na dugu dan na. Mamadou Diadji Sako, Sa Majesté le Grand Saxe a bɛna honorable Sidiki Kuyate Mandesɛgɛ bisimila a ka bilon gafe jamukanw na RFM kumabon cɛsiri kɔnɔ bani kɔ sangalaba jɛnɛ ka lɛfɛ la ka kibaruya fɛn o fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ k'u fɛsɛ k'u sɛnsɛn k'u bugunatigɛ ka tiɲɛ ni nkalonw bɔ ɲɔgɔn na ka an faso furan k'a jɛya ka misali jɛlenw di malidenw ma u k'u labaara ni ka ɲamaɲamaw bɔ a la k'u di Sidi Kalifa maaw ma u ka t'u lafili fo dandugu. Sangalakaw ka bajɛnɛ min ye lɛfɛ saba d'a ma k'an ka na n'a ye Kulukoro sira la cɛ fara muso ka denmisɛn makɔrɔba ni min ye jugu kunnaya k'u ka a tigi da lɛfɛ la ni ɲuman b'a la maaw k'a ta ni juguman b'a la an k'o to tile na yen nɔ tile ko jeni k'o ɲɛjɛ. Sa Majesté le Grand Saxe ani Sidiki Kuyate sangalaba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ a fɔ ka jamana in ko k'a jɛ RFM ka fara a cɛkɛɲɔgɔn radiyow kan nin fana ye cogoya wɛrɛ ye arajo ko la. Nyaleke kuma ti maa min da olu de b'an danbe bɔ an na a bɛ don kulo bɛ dɔw fɛnɛ mankan na kɔnso mun n'an b'a wele k'a fɔ ko pick-up wa ko fɛɛrɛ ka tigɛ k'o fɛnɛ bolili ka jɔ i ma kumaw mɛn sa a ka jɔ a bɛɛ ka jɔ partout ka bɔ yen bɛɛ ka jɔ garabaliw a ye wuli kungo kɔnɔna a ma tigɛ ayiwa ala ka dɛmɛ kɛ a ma jigiya ko a bɛɛ bɛ se ka kɛ fura dɔ ye nka an k'a lajɛ hali bi fura kana na banabaatɔ wala a bɛ ni kuma ye i y'a faamu an k'an jija fura kana na banabaatɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ wa an dun bɔ man di gɛlɛya in na fo jamana ka se k'a faamu ko jamanaden kelen kelen ka gɛlɛya k'o ye jamana ka gɛlɛya de o dun faamu t'an na dɛ n'o faamu ninnu an tɛ bolo olu nɔfɛ c'est-à-dire que n bɛ fɛ ka mun f'i ye fo jamana k'a ye de ko n'ale den min ma se ka kalan o kɛra jamana de bolo tɔnɔtiɲɛ c'est une perte pour l'État o de kan ka don jamana kalifalen don ni jamana kalifari la o de kan ka k'i ka miirina ye ni jamana den min ma se ka baara sɔrɔ a kan ka jate jamana fɛ ko o kɛra tɔnɔtiɲɛ de ye o kɔrɔ o kɛra i n'a fɔ i ye jago kɛ tɔnɔ dɔ sɔrɔla mɛ tɔnɔ tiɲɛna fo de ka faamu n'o ma faamu an tɛ taa dɛ bawo n bɛna lama dɔ d'i ma Mali bɛ nafoloko gɛlɛya kɔnɔ a bɛ baarako gɛlɛya kɔnɔ a bɛ jiko gɛlɛya kɔnɔ a bɛ kuranko gɛlɛya kɔnɔ lakana an t'an da don la kabi kumajan n tɛna n da don la i ye Sevare mɛn i ye Sandare mɛn i y'ani Fils mɛn i ye Kiɲɛrɔba yɛrɛ fɛnɛ ko mɛn i ye nin bɛɛ mɛn i y'o mɛn cogo min na dɛ ne fɛnɛ y'a mɛn ten min y'an se yan a dɔla i mago b'o de la n mago bɛ k'o fɛnɛ fɛ e ye mɛ n b'a f'i ye ni hakili ka fɔ cogo ye min y'an se yan anw bɛ yan n'o y'an jamanadenw ye anw fanba an ka hami ye mun yɛrɛ ye fɔlɔ de ye
ka bon kono wa wal maka to akono de wani do ni ngabulu he anga la hine ka bwa kono ke amiri itaro ko mo la hine te ka bwa kono yo fika wuli ki jo ka foku bu bwa kono odo le na do nga foku jama michi o bebe ko ina ore male nga kumaye kuma mi ni wa fo ko mesa ko ka jugu nga mesa ko man jugu ne onena na wuli kibe keleke ko pour gambe kana sa no ubulo ere be ka ko geleawo so na bebe sa anga foto la imani hakilna fasuwe duguci hakilaw fasula bla hakilaw ka armadia bani hakilaw de ni hakilaw ko misa ko ka jugu me kamisa ay ko jugu man tola ska al kono to fe kongo wara to fe al kongo sa jugu mo ko ka ke to lu to fe o me bunar ma den munu nganyene me akonna na nuka sanando e fubu washona e kwa misa ko foi toro reka mamidu wakati kera Ibrahim Bakar kita ka fanga wati ni shuk ngara mugaye mawbe kule akara ni shuma ke binani ante kule ble shukele binani ka chaya ni shuma ke biora ante foi foble shuna na ke biora ka chaya cheni shukera kemere ami kule amela nasero dola amana foko cheni kara chuko muti kule ble parce que asoro jigi ubana unana do mingo no ko sigi o yuka mirnay o de ko maklen ko teble ambe de kudo do na kara ambe ko edro ya nyama bane ko ro wo sigi sa ka ambe soro mu ko hakilo yesa abe do kera la kan kishite o ibna muye ibna e ka fo am domine ikobi gela mi flebe mali kono ni be ba ko kono ya ite fo ye nyela ite foye ye nyela ni mahire ila ko jamana kono don fam ba ka mirni jamana ye ito fe de ay ito fe ko mo ka mirni jamana ye ay ite papa ye comme an digelen do kan yere kana fa ambala ka tasfa antala ambo de kono wala nena na mun jatem ne jamana kono ode jamana kanga jo mawdo kokoro jamana kanga jo ya sakiri kana ke jamana ci sababu ye bo kiri joro ka bo akanga la koloshi bedefe ya sa jamana bu se ka nina kili jamana ko do ngani la kili sababu la mina mun la madima amini wasoro mo be ke maliko ne hakila ubula waru bubulo nga iba soro hakila min bula nubi fe kana o jo jamana ye hakila yin wa kanu oni bango ka kenyo fe parce que ola watu ala le ka warne mi ma bulo abse ko do korela walma abse ka ka bara dafa abato aka juru tatat na cha bangla amino mabina no hakila ya sa jamana bi se ka ira soro chugom jamana bi se ka ta soro chugom na ba oni cheke da badale na doka hakili jagaba okumun korona na bange ka sego tigila mo deme noye bange ori bo wala en fait ko jabo okay je war jabo ori wala ko bange yasa o tigila mo ka seka jamana nafana akaw hakilay ni bange ka kokoro doni amino o bange mamme juruta o fe oni bange nyogon che ko fitini o sama kata tribunal la l'autre tribunal la comme in kan se ga nyene bo kalo saba kalo fla abi am ta santangola kata samu kan kola atige juru min ta ware o chena akan na bara min ke o bara o chena wakati min be ni obna tani kiri bambala o wati fene bi kata oh nego mali famoma
Won na ɲɔgɔnna si kiri minnu bɛ yen n'o ye fɛn ni fitinin dɔrɔn o donna mun ni bange cɛ bange mɔgɔw ka wuli k'olu tigilamɔgɔw wele fanga la u ka taa san ni sankɛw kiri la juru dun taara de ko ka ko dɔ dilan o ko in bɛ ka to ten yan o gɛlɛn nafa bɛ se ka kɛ mun ye jamana kan jamana t'o lajɛ pour que jamana ka se ka wuli ka jɔ kɛ mɔgɔw ni bange ka se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔw ka baara kɛ a bɛ t'anw fɛ yan cɛ hakili ma hakili min bila an kan a tɛ hinɛ na e san b'an kan kilen b'an kan yɛrɛ fɛn min a tɔ ta kelen waso sa dɛ bon n'i ye nin fɔ k'u bɛ ka waso u b'a fɔ ko non ko ala de y'a d'olu ma dɛ walima u bɛna kumaw caya san sumaya b'an kan n kelen don k'an ka joginni don ni n bɔra yan sisan n bɛ n ka fugulanin don daraka yɛrɛ dunna o ma dun o t'o ɲɛɲini an bɛ jamana min kɔnɔ a bɛɛ b'a gɛlɛya dɔn surafana dunna o ma dun o t'o ɲɛɲini donc ni kɔngɔ sira ni kɔngɔ wulila o t'o ɲɛɲini ka n'an sigi studio kɔnɔ nin san sumaya ba in na ka tila ka tile min kɛ n kan ko parce que k'olu bɛ e ka groupe kan donc facture non payée facture sara t'a la donc ni facture sara t'a la o kɔrɔ tile min kana faga bilen quoi a bɛ faga o daraka n'a ma faga surafana dunbɛla kama a n'a faga daraka dunbɛla o kama o fana jɛlen don Allah parce que k'u bɛ e ka groupe kan donc tile min faga t'a la bilen facture sara tɛ yen nin ye jagɛlɛya ye sa dɛ a y'a bɔ ne kan fɔlɔ ni ne taara a n'a wama ɲɔgɔn kunna yan ala ti vérifier bilen n'a sɔrɔ n ye daraka dun ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn n'an ma olu vérification k'a la a bɛna dɔ jalen ta yan studio kɔnɔna clim de ba taara climer ne kɔni bɛ n ta fɔ dɛ n'a ma bɛn ne ma mun bɔ kɛ laji la u bɛ clim k'i la k'i bana ka t'i bila u t'i di furakɛ o donc i t'i ɲɛ i yɛrɛ ma dati ka ja o yɛrɛ i bɛ ɲɛ i yɛrɛ ma dɛ Allahu akbar ne a tɛ bɛn ko n t'a fɔ min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la ne bɛ n ta fɔ dɛ a don parce que a bɛ e ka groupe kan a bɛ clim k'a la dɔrɔn i b'a sɔrɔ ni clim sira nin na o kama c'est pas facile hein n sigilen ɲɛ b'a la n bɛ ka sɔgɔsɔgɔ parce que non a tɔ kɛra juguya ye bon i b'a sɔrɔ sa i b'a sɔrɔ i bɔtɔ ye mɔni dakuruya 3 min ta o mɔni dakuruya 3 u n'o yɛlɛn k'o b'i kɔnɔ ni nɛmɛ ye donc i bɛ to émission na i bɛ yɛrɛ yɛrɛ la bon o bɛ mɔgɔ lebu yira diɲɛ na tan de bon n'o tuma tile min kɛ n kan ne ka daraka dunbaliya ou bien ne ka daraka dun mɔgɔw tun t'o dɔn bon o nana ala minɛ k'o kɛ n kan sisan donc n b'a fɔ a y'a sɔrɔ ala k'an kisi cɛ an fana tɛ malow fɔlɔ la quoi an kɛlen tɛ daraka dunbali ye dɛ tɛ cogo tɛ o cɛkɔrɔba y'a fɔ bɛɛ ɲɛna cɛkɔrɔba ka kuma kɛra mun ye ko a bɛ cogo di cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a tun bɛ kuma dɔ fɔ k'a ka ɲi wa a ma ɲi dɛ u tun bɛ kuma dɔ fɔ yan mais an ka taa sa donc i bɛna mun de ye i bɛna ye k'a fɔ jamana kɔnɔ jɛbɔw n'a n'o ye bango ye yaasa mɔgɔw ni bango ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ teliyala wagati kunkurunin kɔnɔ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ minnu bɛ se k'olu baaraw kɛ olu fana ye mɔgɔ dɔ ye minnu bɛ ka jamana dɛmɛ jamana ka ca dili jamanadenw ma n'o ye création de l'emploi mais i b'a sɔrɔ filɛ ni galama bɛ ci ɲɔgɔn na o bange o ni olu tigilamɔgɔw ɲɔgɔn cɛ filɛ ni galama dɛ n'i y'a kɛlɛ dɔw mɛn n'i y'a fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔw mɛn i b'i yɛrɛ ɲininka a kun de quoi nin ko in bɛ taa se fo tribunal la d'accord a ka se tribunal la mais o fana bɛ taa tribunal la ka san 10 kɛ ka taa sɔrɔ a tigi mɔgɔ bɛɛ ka baara in kɛ teliyala wagati kunkurun kɔnɔ a ka wari tɛ sɔrɔ a kan ka baara min kɛ n'o bɛ nafa kɛ jamana ye o baara tɛ kɛ kiiri min fana kan ka se ka jalatigɛli k'u ni ɲɔgɔn cɛ wagati kunkurun kɔnɔ ka se ka ko bila sira kan o fana tɛ kɛ a dɔ la bange b'a ɲini k'o tigilamɔgɔ mɔgɔ sa
parce que nata wɛrɛ bɛ yen mɔgɔ tɛ nata minnu kalama i b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw dogolen don a bangew dɔw kɔfɛ minnu ye mafiyaw de ye minnu b'u profiter dɔrɔn i ka juru dɔ nɔfɛ k'a ɲini k'i mago sa k'a ɲini ka jamana mago sa k'a ɲini ka jamana kɔnɔden dɔ mago sa mais nin ko fitinin minnu b'an ka jamana kɔnɔ anw dɛsɛra ka fu siri nin ko dan na ne mana maliyɛn ye jamana ko kuma na ne bɛ yɛlɛ de quoi parce que jamana ko bɛ ɲɔgɔn dafa de dɔ bɛ mugu ni kisɛ ta k'i jɔ dɔ ale bɛ taa wari ɲini dɔ ale bɛ taa dɔnniya ɲini u bɛ na dɔnniyatigi b'a ka dɔnniya labaara ka wari sɔrɔ waritigi bolo waritigi fana bɛ dɔnniyatigi bila a ka baara la pour que ka dɔ fara a ka wari kan ninnu sigilen don dɔ ta ye bololabaara ye dɔ ta ye mɔni ye dɔ ta ye sɛnɛ ye dɔ ta ye jago ye k'an t'o la dɔ fana kan k'an kunnafoniya k'an t'o la dɔ kan k'an nisɔndiya k'an t'o la dɔ kan ka ɲɛnafin bɔ an na k'an t'o la dɔ kan k'an furakɛ k'an t'o la dɔ kan ka aw bɛ ka jago minnu kɛ nin ye k'a ka lɔnniya labaara ka wari minnu fara ɲɔgɔn kan a kan ka taa lakuru yɔrɔ dɔ la n'o ye jɛbuw ye bangew ye dɔ fana ta ye mun ye a bɛ k'o min bɛɛ kɛ dɛ fo a fana ka lakana de tiɲɛnikɛlaw b'aw cɛ la i b'a ye k'a fɔ o wari de bɛ labaara kɛnɛ minnu kan a fɔ fɛn de ma ko l'insécurité financière n'o ye lakanabaliya sɔrɔta sanfɛ sɔrɔta sira fɛ o lakanabaliya sɔrɔta sira fɛ o ye mun ye fɔlɔ est-ce que jamana yɛrɛ bɛ ka se ka dugukolo sanuya k'a d'a ma wa ni tiri ka wari don dugukolo dɔ la k'i b'a labaara est-ce que jamana yɛrɛ kɛlen don ka fura sɔrɔ o la wa dugukolo jɛlen bɛ jamana bolo wa est-ce que jamana kɛlen don k'a ka bangew kɔlɔsi k'a dɔn n'a sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw dalen tɛ bangew kɔnɔ yen ka mɔgɔw halaki ka mɔgɔw ka jurujugu c'est-à-dire ka jurujugu kari mɔgɔw kan na est-ce que jamana kɛlen don k'o kɔlɔsiliw kɛ est-ce que jamana kɛlen don ka kɔlɔsiliw kɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ o mafiya minnu bɛ yen n'u kɛlen tɛ ka taa hali mali kiri kumalama jamana kiri ta k'a don kunbalan na wa est-ce que jamana kɛlen don ka jateminɛ kɛ san kɔnɔ mɔgɔ joli de bɛ yen minnu bɛ fɛ ka wuli k'u bɛ cakɛda ɲini ka di jamana kɔnɔdenw ma jamana jateminɛ ko la wa olu mɔgɔ minnu ne bɛ olu cakɛdaw bolo la cakɛda jumɛn ni jumɛn don mɔgɔ jumɛn ni jumɛn don gɛlɛya jumɛn ni jumɛn b'u kan est-ce que an ka sɔrɔ minisiri ɲɛsinnen don o jatew b'o ma est-ce que an ka jamana ninnu a kiri ko la est-ce que kiri kalifalen don kotigi minnu na n'o ye ministre de la justice ye est-ce que olu bɛ k'a ɲini k'a dɔn kiri jumɛn ni kiri jumɛn balannen don kiri jumɛn ni kiri jumɛn bɛ taa ni ka sigi na kiri jumɛn ni kiri jumɛn dɛsɛlen don ka ban yaasa ka politiki dɔ sɔrɔ amidu parce que n'i t'a dɔn ko nin de bɛ sen na ko nin de bɛ ka gɛlɛya jamana kɔnɔdenw ma e bɛna se ka na ni mun politiki ye mun fɛɛrɛ ye min b'a to an bɛ bɔ a kɔnɔ amidu an ka jamana ninnu bɛ tan i bɛ taa yɔrɔ caman i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ka hakilina baaraw jɔlen don kakakaka ko ka sababu kɛ dɔrɔn fanbaliya ni fitini nana bangew ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ minnu ni bangew kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fanbaliya a dɔ la sigikafɔ b'o ban sigikafɔ ka dɛsɛ k'olu ban wariko de don wariko ɲinini sɛbɛ yɛrɛ la wariko bɛ mɔgɔ minnu bolo sɛbɛ yɛrɛ la sigikafɔ bɛ se ka dɛsɛ ka kɛ bange fɛ olu ni mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ n'a dɔw ɲɛfɔra i bɛ masa sigi ala ma o fana bɛ taa kiri la wariko kiri o fana bɛ taa kɛ san ani san ye o tɛ ban mali kiri tɛ ban bon ne de ko malidenw ma aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko ninnu na ni gɛlɛya minnu b'aw ka jamana kɔnɔ aw da delen to gɛlɛya ko la fo sisan kuma minnu b'aw da ala kuma mɛn maliden na maliko la a kumaw cɛ ka jugu ala ka bɔ da ka ɲɛ n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kuma mɛn maliden na bi maliko la a kuma ninnu cɛ ka jugu dɛ o la an bɛ taa ɲɛfɛ
n'an taara ɲɛfɛ a bɛ ye ko ni Mali ta k'a lajɛ bi i b'a ye ko jamana do sɔrɔ ta fan fɛ jamana min ni gɛlɛyaba de b'a kan n ma n ko n da tɛna don jamana in a bɛ mɛn dɛ a mɛnna ne ni san cɛ a bɛ sɔn ka dɔɔni bɔ sa dɛ n ko n da tɛna don jamana in lakana ko la dɔw ko k'olu m'o faamu i bɛn'a faamu e fanga mun de fɔ bon an mana k'an sigi lakana i kama kɔni n'anw nana de ko kunnafoni di jɔyɔrɔba de bɛ jamana kɔnɔ bi jamana in gɛlɛya la o de y'an kɛ kunnafoni dila ye o n'a ma ɲa k'a fɔ ko o yɛrɛ baara ko gɛlɛya ba b'a la i b'a baara kɛ cogo di nin yɔrɔ la an balimakɛ n'o ye Shana Taki ye ntɛnɛn tɛmɛnen a ka kiri jaabi bɔra n'o ye kiri ye min bɛ tali kɛ fiɲɛ bɔda ka d'a ma yanni a ka kiri don cɛ Shana Taki a bɛ ye sa ko fɔgɔbɛ min ne bɛ wele k'a fɔ ko le 22 septembre ni a bɛ bɔ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ a bɛ ye ko ale kɔni nana a yɛrɛ sɔrɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ a kɛlen ko k'a yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ a sɔrɔla a ka kuma senfɛ kuma min n'o nana kɛ bɛda la ni n ko bɛda a nana kɛ kɛnɛba kan sigiba dɔ senfɛ min bɛna fɔ min bɛ wele ko forum pana c'est-à-dire ko forum panafricain des médias bɛɛ wele la pourkɛriw tun bɛ yen ko kuma bɔra da min n'o bɛ tali kɛ ko a bɛ se ka wa parce que atteinte au crédibilité de fɔra n ma n ko nacogo fila b'a la nacogo dɔ ye ko a bɛ se ka jamana ka juru sɔrɔli gɛlɛya parce que bɛn ninnu bɛɛ minɛla ni nin kuma kelen ye ko walima ko kuma fɔra min ye jamana ka juru sɔrɔli gɛlɛya walima kuma fɔra min nana ni jamana kɔnɔdenw fɔlen ɲɔgɔn kɔ mais kiri la a bɛ fɔ de ko i ye kuma fɔ min bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye a bɛ se ka na n'a ye est-ce que kiri a fɔ ten a bɛ se ka na n'a ye est-ce que kiri a fɔ ten sinon n'a bɛ se ka na n'a ye hali k'a fɔ ko Ala ye kelen ye Rasulu y'a ka ciden ye o bɛ mun fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ o bɛ a bɛ kuma bɛ yen min tɛ mun fɔ ɲɔgɔn kɔ de o kuma tɛ o k'a bɛ se ka mun fɔ ɲɔgɔn kɔ est-ce que kuma bɛ dugukolo kɔ kan min tɛ mun fɔ ɲɔgɔn kɔ de k'a bɛ se ka kɛ an t'a to n'a y'a kɛ an ka minɛli kɛ mais k'a bɛ se ka kɛ est-ce que sariya y'a fɔ o tɛ nin wa walima sariya y'a fɔ cogo di an tɛ sariya tigilamɔgɔ dɔw wele u kana ɲɛfɔ an ɲɛna k'a bɛ se ka kɛ mais an b'a kɛ donc o kɔrɔ a tɛ se a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ mais n'a m'a kɛ dalilu jumɛn b'an bolo k'a bɛ se ka na n'a ye an t'a kɛ k'a y'a kɛ est-ce que sariya m'a fɔ ten de ko i kuma fɔ min y'an ka juru sɔrɔli gɛlɛya an ka juru dɔ tun kan ka sɔrɔ i ka kuma kama a bɔra a ma i dun ye kuma min fɔ ko sababa tɛ an t'a kɛ i ka minɛw kan ye walima i nana kuma dɔ fɔ a kɛra sababu ye malidenw wulila k'u kari ɲɔgɔn n'o tɛ a dɔ la i b'a sɔrɔ a kuma minnu bɛ fɔ malidenw yɛrɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a la yɛrɛ a bɛ ka fɔ ko nin bɛ kɛ sababu ye ka mun kun kari ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ a kuma yɛrɛ bɛ fɔra a ka di malidenw yɛrɛ
walma fo kun mai fura ka bi siga anga kelecho ka bi siga anga kelecho muruti na ya ba sura akuma yere bi ja kelecho yo fo kelecho yere ba fa ja jamana kono do yere chela ja do ka andifa uto abisi mi siga ko abisi anta bo abisila anga ka ake ou bien ni sansumani na amu ko kuma sumanu la gajigi aiwa akoni yini na sa ko shana kaka yɛrɛ sɔrɔ ka taa so parce que maa caman kulela n'a ka farigan ye maa minnu bɛ yen nɔ a dun fɔra ko shana fana tun ye mɔgɔ dɔ ye ko a yɛrɛ fana tun bɛ dɛmɛ kɛ dɛsɛbaatɔ caman ye bana ta sira fɛ shana a k'a yɛrɛ fana ye banabaatɔ ye nin sansuma in n'a ka banabaatɔ minɛ k'o si yɔrɔ falen banabaatɔ bɛ bolola a si yɔrɔ falennen don ayiwa nin sansuma in yɛrɛ dingɛ ngolonba kɔnɔ parce que yɛrɛ tɔgɔ de b'a la kaba dingɛ kɔnɔ wusu faji lisiba a ka ca tɔgɔ ka ca kuwa a ka ca shana kɔni ma sira sɔrɔ ka taa so k'a fɔra ko kiri tigɛla mɔgɔ ma jɛn n'a ka taalen so e kuma soladonba kun t'a la n'o ye maa bɛ se k'a nɔrɔ bila k'a fɔ ko a tɛna boli kiri ɲɛ wa walima parce que i bilabaliya dɔ bɛ se ka k'o ye ko maa tɛ yen min bɛ se ka ye ko o bɛ se ka jɔ i ka bilali kɔkɔ kɔrɔ ka taa so fɔlɔ n'o maa tɛ yen i tɛ taa walima i bilabaliya kun dɔ bɛ se ka kɛ ko ni i bilala fɛn bɛ tali kɛ dalilu la minnu b'a yira k'u ye tiɲɛniwale kɛ k'i bɛ se k'o latunu est-ce que shana ye kuma min fɔ kuma in a bɛ se ka latunu bilen yan a bɛ faamuya o bien je crois a bɛ faamuya dɛ walima je crois que bolo sɔrɔla ka da a ka fɔta de kan k'a nɔ minɛ o nɔ kan est-ce que voilà c'est comme ça est-ce que shana n'a bilala a bɛ taa fɛn dɔ tunu wa bon an bɛ nin fɔ juste pour que mɔgɔ k'a faamu dɔrɔn sariya bɛ kow ɲɛfɔ cogo min na an ta o de ye shana ta don shana ta tɛ o en tout cas an bɛ ka shana ta kɔni ta de k'o fɔ i n'a fɔ lama quoi donc mais ni ye mɔgɔ k'a faamu sariya yɛrɛ bɛ kow minɛ cogo min na donc a yira k'a fɔ ko bilali t'a la ka taa kiri la donc an b'a jigiya k'a fɔ kiri la a dɔ la kow bɛ se ka nɔgɔya a k'a yɛrɛ sɔrɔ ka taa so o la sa Hamidu an b'an sɛnsɛn ka na min kɔnɔ o de ye n'i ye an ka ba Maliba ta bi ba Maliba a mago bɛ ko caman na dɛ a mago bɛ ko minnu na o dɔ ye jamana kɔnɔdenw ka bɛnko la jamana kɔnɔdenw ka ko faamu u ni ɲɔgɔn cɛ Mali dun bɛnko la k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko ɲɔgɔn tɛ ka sabu kɛ dɔw ka wulikajɔ ye jamana ko yɛrɛ ye nka dɔw ka wulikajɔ o ye jamana bɛ se ka ci cogo min na o de kama n'i ko ko ka bɛn u yɛrɛ b'a f'i ɲɛna k'an tɛ se ka bɛn koyi k'an tɛ se ka bɛn parce que u bolo bɛ ɲɔgɔn ja la u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ja la quoi u b'a ɲɛdɔn u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Amiri sɔnni an bɛna telefɔni labila o sɔnni dɔrɔn nka yanni telefɔni bɛ labila souvent ne bɛ n yɛrɛ ɲininka n ko Mali ta ni Senegal ta est-ce que a ko ninnu maa bɛ se ka a ɲini k'a dɔn ni danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que Usmane Sonko filɛ nin ye min kɔnɔ Senegal Usmane Sonko
Fleming Colony Sénégal. Est-ce que Ousmane Sonko ni Adama Benjara? Est-ce que Kaou Sega? Est-ce que Dono Bajanega l'a fait? Am Sonko l'a dit Ousmane Sonko au Sénégal, Adama Benjara au Mali. Dono, Yoko Biki comme le. Dono Am Sonko da. Ousmane Sonko au Sénégal, Adama Benjara au Mali. D'accord. Mon ami nous comment info? Ousmane Sonko Riko, ko uye kele de ke, ko doka sigi 5 ans, kabi san chama, ko bi, fanga bolu de bolo, ko muni bi ka to bi, Diomaye Diakhar Faye. Ubani noma. Ousmane Sonko kani akonoro filiem badi doni kumaina. Oh, ayi kuma min fo o konoro fili konona na. Anga je nyon fe ka Ousmane Sonko la. Au nom de quoi une seule personne peut se donner la latitude de faire un tri des dispositions qui lui conviennent et de celles qui ne lui conviennent pas. C'est tout ce que PASTEF a combattu pendant 10 ans, avec tous les sacrifices qui ont été consentis, que le président a voulu fouler du pied. J'entends une certaine opposition aujourd'hui se présenter comme défenseur de Bassirou Diomaye Faye, ça nous fait rire. Qu'est-ce qui a pu changer? Qu'est-ce qui est arrivé à notre petit frère et président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Le président de la République, quand il décidait de démissionner de son poste de secrétaire général de PASTEF, il n'a averti personne. Quand je l'ai appris par la presse, je l'ai appelé. J'ai dit, mais pourquoi vous avez démissionné? Il dit, non, je dis, vous n'êtes pas président de PASTEF. On peut s'agiter, soudoyer une partie de la presse, annoncer ce qu'on veut, lundi de tous les dangers à l'Assemblée, ça va brûler, rien ne bougera dans ce pays, rien, absolument rien. Rien ne bougera. Parce que nous sommes gardiens et garants, nous nous portons garant en tant que formation politique majoritaire, ayant la popularité qu'il faut, ayant la jeunesse avec nous, nous nous portons garant pour la stabilité de ce pays. Rien ne bougera. Le président Sonko laisse même encore une petite fenêtre ouverte. Est-ce que comment on fera moi mais Amédou Ousmane Sonko ko muni kerari ko muni kera muye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoy be Sénégalais jamana kantike min tara kasola Sonko la fasalila Sonko min kelendo ka Pastef ka hakilna la fasa akelen ko ka koyomso furu doko ko ne Diomaye ka ko bane ka jubala ko to kaso ko nay Ousmane Sonko yɛrɛ fɛnɛ taara o sɔrɔ ye Ousmane Sonko a bɛ kaso la jamanadenw Ousmane Sonko bɛ kaso la Diomaye Faye bɛ kaso la jamanadenw sɔnna k'u jɔ a ma ɲa min kɔ fo ka bɛn kɛra kiri y'a jɔ a jɔyɔrɔ la Macky Sall ale kun ka laɲini ye min ye o ma sira sɔrɔ fanga sira labila la hali n'a sɔrɔ ko Ousmane Sonko tɛ se ka kɛ candidat ye n'o ye cɛbɔ ye ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ka kɛ cɛbɔ ye tiɲɛ don a wagati mɔgɔw yɛlɛla mɔgɔw yɛlɛ kun bɛ dɛ an tɛna min bɛ ɲɛfɔ parce que kuma la mɔgɔ b'a miiri k'a fɔ est-ce que karisa bɛ s'a ko kɔrɔ baw donni ne don doniba ɔ sisan fanga kɔni sɔrɔla fanga sɔrɔla cogo min na Ousmane Sonko y'a ka danaya ta k'o kalifa Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mun nana ta
n'a fɔ Usman Sonko yɛrɛ a ye wasadenya ɲini ka kɛ wasaden ye k'o walan sɛmɛ ka taa kɛ kotigi ye fo ka kɛ kotigi ɲɛmɔgɔ ye. A mɛnna mun b'a ŋunuŋunu kan fɔ ko a ma ɲi u ni ɲɔgɔn cɛ. A ma ɲa min kɔ baw farala. Baw faralen Usman Sonko nana sigi a ka wasadenya ma ka don wasabulon kɔnɔ. A fɔra o siratigɛ la k'o tɛ bɛn. Min n'o bɛ wasabulon ɲɛmɔgɔya la komi o ye Pastef fɛnɛ tɔnden dɔ ye, o fɛnɛ ye walan sɛmɛ ka na kɛ député ye wasabulon kɔnɔ nka a jɔyɔrɔ n'o ye ɲɛmɔgɔyaba ye k'o bila. Assemblée nana u ka sigiw kɛ u ka sariyaw kɔnɔna na. O sigi nana wolo ka Usman Sonko kɛ Assemblée ɲɛmɔgɔ ye. Donc o b'a yira ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ma se ka bɛn min na exécutif kɔnɔ, c'est-à-dire que fanga min n'o bɛ tali kɛ waleyali fanga la. Sisan Usman Sonko ale bɛ k'o ɲini wasabulon kɔnɔ. O wasabulon ani ko la waleyali fanga bɛ minnu na i b'a jateminɛ k'a fɔ kuma dɔ la fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se k'u ni ɲɔgɔn cɛ. Wasabulon fɛnɛ kan k'a yɛrɛ lakana. A yɛrɛ lakana ye mun ye? A kan ka jamana kɔnɔdenw nɔrɔ bilali min kɛ a ka se k'o baara kɛ ka ɲa. Ko y'a ɲini u ye san caman de kɛ ka kɛlɛ kɛ ko yaasa kankɛya min, maracogo min, sariya min, sigikan min bɛ Senegal la ko k'o yɛlɛma. O yɛlɛmali dɔ ye mun ye? O ye ne e kɛra an ye min don an da in na yan olu ko k'o man ɲi. An ko an da in na yan ko président de bɛ élu donc ko fanga bɛɛ ka d'o ma. Kotigi ɲɛmɔgɔ fɔlɔ c'est-à-dire que kotigi ɲɛmɔgɔ o kɔni ta bɛ kɛ ni président ye min fɔ k'a b'o kɛ ye. Ni président ko min o de don. Non ninnu ko non ko ni président ko min o de don k'o t'a la. Fo ka bɛn de bɛ kɛ u ka ɲɔgɔn faamu kumaw ka da yira ɲɔgɔn na bɛɛ k'i hakilila fɔ parce que premier ministre fɛnɛ ye kabilatigi de ye dongo de fɛnɛ b'a la a taara danaya dɔ de kan a taara k'a bɛ se ka ko de lawaleya bon ka mɔgɔ bila k'a ka ko lawaleya ten kuma dɔ la ka taa sɔrɔ ko min bɛ yen nɔ n'a b'a ye k'a bɛ se ka ɲugu a la ou bien tiɲɛ tɛ k'o tɛ démocratie dɔ ye. Olu ko fanga dɔ fɛnɛ ka di premier ministre ma a bɛɛ tɛ se ka di président ma. Ko n'i kɛra jamana kantigi ye ko i ka sɔrɔ dana bɛ tigɛ i na waati wa i ta waati fɛnɛ k'a bɛ dana tigɛ. Wa ko n'i kɛra jamana kantigi yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ ko i tɛ se ka kɛ parti président ye dɛ. A b'o de fɔ quoi. Ko tuma min na Bassirou Diomaye Diakhar Faye bɛ kɛ président ye ko y'a sɔrɔ Pastef secrétaire général de don ko a yɛrɛ de y'a ɲini ko a ka b'o la. O y'a sɔrɔ jamana m'o dana tigɛ fɔlɔ dɛ. O kun y'o yɛrɛ ka kɛlɛ kunkilenna de ye. Donc kɛlɛ kunkilenna a yɛrɛ y'o bonya ka taa sɔrɔ hali a ma kɛ jamana sigikanba ye. Mais ko bi ko k'a fɔra ko ka don jamana sigikanba kɔnɔ ko tɛ kɛ. Ko mun bɛ farafinna baro ka di dɛ. Wagati bɛ k'a dan tigɛ ma. An bɛ bɔ kuma na ni min ye dɔrɔn o ye nin ye don dɔ walandaw baw de bɛna bɔ nin kuma ninnu kɔnɔ. Mais kuma ye min ye dɔrɔn o de ye Usman Sonko k'a yɛrɛ n'o ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jogina u ka kɛlɛ ninnu senfɛ yaasa u ka bɛɛ yan n'u ka démocratie bɛ se ka lakana cogo min na u ka jate la a kana kɛ Macky Sall sago ye k'a ka kɛ bɛɛ y'a laɲini cogo min na ko maa minnu jogina maa min ye kasara sɔrɔ ko a ka sara a ye ka sara min sɔrɔ nin waati n'a bɛ bɛn $100,000 ma dɛ k'o taara ka taga d'olu ma ye. K'o taara k'o taga d'olu ma. O tɛ hadama bɛn ni jara dɔ ye yan. Mais farafin ka ko ma nɔgɔn dɛ. O la sa tiɲɛ na wagati y'an tan tigɛ ma quoi.
mais amina wala dunin ke wala liken ko nununa min kan a siga ke sababu ye bea famu berebereli nyaloni akalan o ka se ka sɔrɔ quoi notamment ine abiye ko na antara amita fo Nelson Mandela ka jamana la abiye ko fɛn bɛ tali kɛ Kemi Seba ale bɛ bolo la yen Kemi Seba bɛ bolo la a yelen don ko sibiri nata n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 11 ma ko wulikajɔ ba kan ka kɛ farafinna fan bɛɛ sini ye juma ye tile 1 de b'a n'a cɛ a bɛ ne kulo b'a wulikajɔ kuma na voilà a ma nɔgɔn dɛ dɔw kuma ye nin girigiri bolo la a bɛ dɔw ɲɛna de k'a ka nɔgɔn quoi o de kama an y'an sɔbɔ ko ninnu na a bɛ don k'a to dɔw ɲɛkɔrɔ pour que u k'a dɔn ko ja anw tun bɛ jɔda min na dɛ sogo kalamani da yɔrɔ de don oui c'est la vérité ko ne ma fili lundi nata n'o ye tɛnɛ nata ye o ti bɛn o kan ka bɛn 14 juillet ma a ka kiri kan ka kɛ n'a bɛ segin ka taa Bɛnɛ n'a seginna ka taa Bɛnɛ a ye san hakɛ min kɛ ka nin kuma ninnu fɔ ka nin hakilina ninnu da o b'a la nimisa la dɛ oui mun ne jalaki binnen don a kan ko a bɛ ye ko maa min ni a bɛ nafolo bayɛlɛma kɛ c'est-à-dire nafolo ɲini kojugu a b'olu ta k'olu kɛ nafolo jɛlenw ye sira dɔ fɛ ko a yera ko k'a fɔ fanga daraki min n'o tun bɛna kɛ kɔsani na Bɛnɛ kuma ko a ye dɛmɛba don o ma ko nɔ kan k'u b'a ɲini ko kiiri tigɛlamɔgɔw Afrique du jamana kɔnɔ u k'a di Bɛnɛ ma o y'a sɔrɔ a yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ ko a ka fiɲɛbɔda sɔrɔ a ka kiiri min bɛ tali kɛ a yɛrɛ minɛ kunba fɔlɔfɔlɔ la fo bi donc nin fɛnɛ jɔlen don k'a makɔnɔ n bɛ dugawu kɛ dɛ farafinna kow tɛ walasa kɛnɛmana mɔgɔw ka se ka u fɛla fɔ nin kɔrɔfɔ minnu n'u ye tɔmɔlikɛ la u bɛ weleli kɛ 76 05 76 65 09 89 walima 68 61 23 87 jamukan o ye ba jɛnɛ ka lɛfɛ ye ko dɔ b'an ko teliya la oui allo allo Marisɛ Bazoni sɛ Marifa ni ko diyara n ye arajo ɲɛmaa sosi an m'a jigiya ko a jaru bɛɛ arajo lamɛnbaa bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan an m'a jigiya k'a jaru bɛɛ ka dugawu kɛ dara kan fili Ala ka hinɛ a la amin ani silamɛ fure bɛɛ amin an ka musokɔrɔba yirimajɔ Adama Ba k'an b'a fo an b'a fo ko an bɛ sira la dɛ n'Ala sɔnna a ma ni ka si fɔ wa hali bi ta y'a tulo b'a la tabarikala o diyara n ye i ka kunnafoni kɛ i b'a fila ka nɔgɔmuso fo a kɛrɛfɛ n'o ye Limani ye a b'a mɛn Siri naam ne ko n ko e ka émission lamɛn min ani taara kalanbaw kɛ n k'a bɛɛ ye kelen ye bon i bɛ taa kalan min kɛ fɛn dɔ de ɲɛ bɛ taa f'i ye n'o tɛ sɛbɛnni in tɛ o a bɛ ɲɛ f'i ye de sinon ni sɛbɛnni ko don i bɛ se k'o kalan so o kalan so i bɔra ka fa dɔ fɔ bi nin kuma in ne yɛrɛ tun b'a lamɛn mɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne tun b'a fɔ dɔ f'i ye o kuma jumɛn ani ne ɲɔgɔnna caman
On est pas la irina. Anamu. On est matin la qui a du bon. Ah oui, c'est vrai. C'est il a pas vraiment voilà de. Manya mandarde maas ko ga di ko na ko na def mu fora ne ka. Ah. On est amo yi. Ah. Una ba ko ka ko bi ko no. O tasio sera ile ni ho bore du. Iri ere te mostrare do. Ni ko ri baga to ko na ko ne ka wa sigi. Ah, ko jaranye. Sigi ni amna tandre ko. Abame. Ya ka burbu ni ma ba. Na jaranye. Ma fo ha wudi ba jola. Tabarikala. Mi ka de la. Aha. Comment on be? Ouais, adaleme sa. C'est vrai mon la ki doka avec problème bo no be. Obey. Katika ko mbele be. Wa amnele fene awoyira de. Ka fo itala. Arba benjira benne serbo. Oui. Ka jo ko ala ka so no ngana ye. Sinon ibora donc nye fali minka o ko na nyano oni sababa bole no. Abi ko wa bole no tere ko bole no. Parce que asra egati sigi yiri koro ifa la yiri mina desel lo gati sigo koro ko teme ba to epma bi faga sra mo te wato kama Ego. Iyo foi bo. Ni la sra do umar. Ko do ma la sra so ge la ko ina. La akbar. Sirri toujours me wala le la jama nyama mo. Aha. Aka ajeyo yini. Aka kele ke nyogo yini. Uka kele nge. La akbar. Sirri. Manya jama fama. Ate poglan. Ati ko na wa fa fila wi ba siri. Sinon ne a fo abe wakati bo ko la kana ko kuma ngun na ndado ala ka fese. Ah? Ngabe wakati bo ngun det na ndado la kana ko kuma la kuma fese. Dogo kulu mo fam ngoy bina fam. Amna mu fala sa. No, il y a quoi Ah, non, on va priser le morceau. C'est Serana? Ah, il est là, d'ordre. Bah, je ne sais pas comment fodron, parce que nous on t'a comment fodron, est-ce que vous jouez? On est en train de là. Il y a pas de famille qui est là, on est en train de dire. Hier là, nous ne pouvons pas le le là. C'est pourquoi nous avons là, à ce moment il y a fort, on va assumer à la série où il est. C'est clair, nous. Avec le Morabi. Ngombe est série de là. Ngombe belle cerveau de là. No, gel no. Wani awo fanyonga. Kad diga krenge. Diga ante voilà. Na to alama. Diga fonu nu. Na manya ma wo mana asin tiya sila olubi tira bo tira ko. Uta ba tira ko krenge. Donc ko to te fala la. Ani tira ko ne sewa. Andu muta te fo. Ah? Ni dala de fu. Ajaranye. Ouais, era tout mai galo quoi. Awo. Ati ko tigara fola ko te tigara fola la. Ouais. Bon, on t'a compté tigara foye. Oro kama yo ko sorwa. Ado, ningalte. Ko do bango wi allo. Tekelen to toma. Ifo fana. Mani joboga ini sokoma. Ma, jaranye.
i jɔ faso ye i ni sɔgɔma a diyara n ye kana jigin yago ni cije waradenni na kuranko ka fanfɛla na n kana jugu la an jigi ka ɲi wa e tuma hali bɛ ala ka jigi to ala kana an jigi ka ɲa amin bani sɛbɛ nam i bɔra ka tun maniya ka wale dɔ fɔ sisan an ka jeliw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la quoi ayiwa an kɔni b'u wele an kuma caman parce que tun maniya de taara a fara min bilara ko ka taa fɛn dɔ nɔfɛ ka na so ko ka taa so nɔfɛ ka na olu le juru ma awɔ k'u ka masakɛ fɛlɛ bɔla de bon tun maniya a yɛlɛma pour que minnu bilara ka taa olu ni masakɛ kana bila ɲɔgɔn na jugu kana se u la ayi a ma yɛlɛma dɛ a ye kuma in kɔrɔ de fɔ a ye ka ɲa bon kuma in kɔrɔ ye min ye a ye kuma in kɔrɔ de fɔ parce que kuma in ye ka kɛlɛ de tigɛ ka ɲɛsin masakɛ ma donc masakɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la sinon ba ye wulu kin cidenw ka foyi t'a la bon i ma jeli jɔyɔrɔ ye sa a ye cidenw bɔ bolola ni nin miirina de ye ne min fɔ an ka jeli dɔw ɲɛna u kana fɔ ko waritigiba u kana fɔ ko maganjulaba u kana fɔ ko mobili camantigiba u kana fɔ ko usine camantigiba u k'a fɔ dɔrɔn ko faso jɔ bɔra bon i b'a dɔn ko min don wa fɔlɔ baraji min tun bɛ jeliya la o de ye a tun bɛ danbe kofɔ a tun bɛ hɔrɔnya kofɔ a bɛ ladiriya kofɔ a bɛ danbe kofɔ maintenant sisan caman bɛ k'a kɛ min na o de ye k'a baraji kɛra sɔrɔ dɔrɔn de ko parce que ko bonya a t'o kofɔ bilen a tɛ danbe kofɔ bilen a tɛ ladiriya kofɔ bilen min yɛrɛ bɛ ka miliyɔn ta k'a di i b'a sɔrɔ jeliw bonya foyi t'o yɔrɔ o yɛrɛ tɛ kɔrɔ jeliya la ani maa min bɛ jelinjɛtigiya la o fana tɛ kɔrɔ dɔn a la. ala ka hakili ɲuman d'a ma. ko in bɛ nin sisan o de kama a fana kɛra wari ɲini ye quoi donc ni bonya t'a la tɔgɔ t'a la danpe ko a t'o kɔfɔ bilen komi an yɛrɛ ka sote fana ma jɛn n'o ye. ayiwa. ko in bɛ yen de o. Manisɛgɛ. naamu. cɛ kelen min ka kuma dakurunya fila. u ka dakurunya kelen pe yen. n'o ka fisa ni conseil 100,000 ye. o cɛ kelen. u k'a ka kuma kelen ta dɔrɔn ka baara kɛ n'a ye. o kuma kelen ye mun ye Manisɛgɛ? o cɛ kelen de ko anw ma yan nɔ ko an malidenw an ka ɲa la. n'an ɲana la Manisɛgɛ ni caman bɛ dabila. aw fɔ nin bi cɛ o bɛ dɔɔnin bɔ sa dɛ. bon i m'a ye a fɔra an ɲɛna mali kuntigi ka farinba faga ko sinɔ ko da bɛ a bɛ. o tun ma ne kuyate ko ten. bon an ka wulufarin dɔw minɛlen don k'u minɛ ka t'u bila yɔrɔ dɔ la o ni min man kan o ko tɛ ɲɛnabɔ. ni i mana kiri ka dɔ la an tɛ mɔgɔ kɔ Manisɛgɛ an bɛ waleya de kɛlɛli la o k'o faamu. a faamuna. ala ka tile yɛrɛ d'an ma. ala k'a kɛ ten. hɛrɛ caman bɛ ala bolo tumaw kɔnɔ tuma ko ala ka tumaw hɛrɛw d'an ma ko dɔ b'an kɔ wiyalo o tigi taara. k'an la sɔrɔ 76 65 09 89 walima 68 61 23 87. Hamidu ko an ye kɔbayani min ta ko a bɛ o da an ma donc wagati b'an bolo ka taa se fo 11h combien ma ko dɔ b'an kɔ wiyalo k'a taara tugun i b'a sɔrɔ ale ka telefɔni ma daraka duman dun fɔlɔ donc n yɛrɛ kun ɲinɛna n ko Hamidu ko wiyalo awɔ hɔsini naamu yate ba dimaya alhamdulillah mo kana ko ga Manisɛgɛ wele aw ma taa kan ŋaniya yira kabini ko daminɛ wa o yirara dɛ o ma ban o la wa a bɛ na fɔ ɲɛma sɔrɔ la aw ma taa ka kɔnɔnajɛya kɛ wa an y'o kɛ u banna ka kɔnɔnajɛya la wa fo kɔnɔnajɛya yɛrɛ na wolo ko la minnu gɛlɛyara an bolo kosɛbɛ o kɔnɔnajɛya ma k'aw ma kasara ye wa ko masigi ni tɔgɔ f'u ka ko la bilen ha
Aïwa. Ika ke anga nafa bo. Famna. Ibi forama de ka mamba de la rogne. Ya mi go ga da ko ji ka fle wo ci ni ma farawla ibe ku doyde. Ko gelara. Ibe yere ko losi. Kana mo ga kuma dumando be no ne ma sama. Nya fam. Mamu ye sugu kele de be tamani ngawai. Na sugu ma ke kele ka ba. Na ka klaw ti kele aba yere yine. Na klaw ti kele ya tsara nyogo na fafu. Nyamakala mbe ka fo. Nyamakala baraji tala ko nyamakala hore yade. Ouais. Iben na fauna fa do nyamakala hore yado. Folo nyamakala ko sabu nyamakala te shiawore wo horo ni tane ka bla horo ma baral. Oui. Folo horo ni taraka bla horo gachila. Wo nyamakala kuma yere do abaka fotando abaka ketando abaje yondo. C'est vrai. Nyamakala yete ko gwazaire. Bon on goni bilama amano. Ngo bi on bi mo ko ni ta nyodom lengwe. Ai chama mbe ka ke uta wote imakala. Uta done. Uta oya taire. Sabu ite femi ni kiboke ni ya chironde. Ka cheni ke kata doro. Nyamakala ye dilalde ko ma cheni ke. Nyamakala ye chew dusu lamide o ba chew dusu fala. Nga nyamakala ga ti di ka ke tanyini. Jamana be ka halaki do kata. Allahu akbar. Nyamakala sugu jume. No eti nyamakala. Nyamakala de kuma chew la dusu lami. Alni ke nyamakala kuma to ibaro ga fonni nakaka. C'est vrai, c'est vrai. Ala ga ti si de ga kuma mamu ga teme. Ka nyamakala da bashu kola dorama. Fayini yoro doron. Ka nyamakala ke delie. Nyamakala kunde amada bo fayini kama. Kama kote. Ne samia kumbana. Sayele mana bebe nyamakala sere mashid atita mashid deli. Ouais, ata kumbore. Bebe ba segera ka hake bebeka. Mimbira ni nyobora, mimbira ni nyosigi, mimbira ni miye, misiku ni nyamakala yere kumado ame mi soro serekela do tozo. Okunu njele no yere, ori kama? Nga chama yere kumeno, mimina duma chukumene wata kadi fantomati. Ebi seka mali tarukula je? Keleche ba saba ba fla bisa kata kele garola. Eba soro a keleche farin bebe seka John Damado laidu da yobe ka soro chama laidu da. Donc ale be mi soro fem ma blo tu mo woro bolo. Mais avec la tugun kam ago na folo ta ko ke ka furu glan ka mo ga glan ka shindu tugu. Ka do ka kalaw ni do ka tagama nu ka aventure glan. Afoka do era ka genetique ka do ka genetique glana e. Bon na fara ko be on desero bela. Be ko bola mina ngolo kawa. Abeke chenne. Abeke mina ngolo ne yo. O jele no de. Ama fe bela blabla no vasri. Ondo. Jama ki dir ko si ko ngam ba lire boye. Ouais. Ale ra mali jasi do ngodo kata. No chien. Mali be bonya be boli ni chien fo de ale be yu defa. Kala je? Nyamakala folo e numunye. O na numia la goshi. Na soro ka fo ko numia kuma la goshi. Ko numia ku ye fenye mo ko be nige femi no fe ko numundo muku yere bla u fa sraka. Ka doni nyini. Mais sama soro an yere fene be ka kodo yera dien mo la o. Mais emphasis. O ya ngwa numia la goshi bata to u ka numia ka. O dore ni tala goshi ta walta taw. O ti da mino sa to numu de fe biya. Kana sigala feu. Note numu biya munu fu marfa su bedla. Saburi ko be to ga marfa sa la ayela maka. Okay, ni tala goshi ta walta taw jelo. Ta walta ta. Estra to la. Ikuate. Ba. Nanga kramo e fofana. Ai ni tala chien ina ta walta ta ko ni jelo no. Amidima e doni ke na fo doni e to bu ko de quoi. Ouais, ni to tala bara. Oui, allô? Allô? Oui. Il faut garder. Adjaraje. Ka radio de me bagana la me bagam defo. Ama jiga ku klobala. Ka kramo fofana fo. Ouais, ka ni se.
K'a ni baara. Baju ka fo. An bɛ Bazu fo. Kuyate. Naamu. I ni Fofana bɔra kuma na sisan kuma tɔ caman tɛ kɔfɛ bilen koyi. Pourtant donna an bɛna nin walawala koyi. Wallahi. Parce que i b'a dɔn ko siri dɔ bɛ anw na yan. Awɔ. Ma ne b'a fɔ an ɲɛna kuma bɛɛ n k'a bɛ ka dimi mɔgɔw kɔrɔ fu de la. Parce que siri dɔ bɛ maliyɛn na n'a ma fɔni. K'a fɔ k'an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ne ɲɛ t'a la dɛ. Ouais, parce que dalen ninnu yɛrɛ dalen minnu fɔ nin ye o dalen ninnu yɛrɛ b'o kofɔ o b'o kofɔ de ye. Parce que adamaden i kɔnɔna miiri de ye o. Adamaden y'a hakili de ye o. Awɔ. Mais ne y'a sɔrɔ e yɛrɛ ka lɔnniya kɛlen don k'i siri i dusukun na. Awɔ. K'e siri hakili la. Awɔ. Karamɔgɔ Fofana bɔra k'a fɔ sisan ko anw ka ngaraw jɔyɔrɔ dɔ ye ka adamadenw fɔ k'i ɲaga i yɛrɛ la. Awɔ. K'i jami. Awɔ. I kana ɲumaniya kana tila i la jugu ɲɛkɔrɔ. Ouais. Faso kuma kana sulu. Awɔ. Mais n'o yɛrɛ dɛsɛra o yɛrɛ e bɛ se k'o kɛ c'est que fariya dɔ b'o ɲamakalakɛ la de o. Fariya b'o la dɛ o ka walima fariya dɔ b'o ɲamakalamuso la de o. Awɔ. Ni a y'o bila. Awɔ. K'o kumakan barikalenw bila. Fo kana sisan ka hadamadenw kumaw yɛrɛ ta a tɛ kɔrɔ dɔn kuma minnu na ka hadamadenw tɔ siri. Wallahi. Ka duw ci. Wayi. Ka kabilaw ci. Ka fɛn bɛɛ tiɲɛ. Marifatigi mana sɔrɔ aw tilala na. O y'a sɔrɔ pewu. O y'a sɔrɔ o tilala pewu. E ka lajɛ ko ni fa ma se ka yɛlɛ yiri min na. Awɔ. K'i ka t'o sigi o kɔrɔ ye. Awɔ. Ka t'i sigi o kɔrɔ ye mun de la. I bɛ taa i sigilen ten siradɔlamɔgɔw k'i ye dɔrɔn n'o tɛ a tɛ nafa kala o. Ka taa sɔrɔ yiri yɛrɛ tɛ o n ko sirako de don. Wala sirako de don k'i k'o de lataama. K'i k'o de taama i bɛ t'i sigi yiri kɔrɔ. N'i taara i sigi yiri kɔrɔ. Ayiwa i sigilen na mɛn dɛ. K'i ka taama sira min dɔ kan e taara i sigi o yiri e taara i sigi yiri kɔrɔ. Sirada la ye. Bon k'o to e hakilina la o. E bɛ se ka mun baara kɛ ni o zana in ye. Ko in lawulilen baara kama. E taalen sigi. O tɛ baara ye bilen dɛ. O ye sigi de ye sa. I bɛ mɛn o sigi la ye dɛ. I bɛ mɛn ye dɛ. Wa an b'o de la. Sinon n ye laman min ta. Mɔgɔw dɔw furula ka don du dɔ kɔnɔ. Awɔ. A n'a ka cɛkɔrɔba ma se ka du jɔ. Awɔ. Mais u ye sira don denw kɔrɔ olu ma se ka min kɛ. Awɔ. Denw nana o du jɔ bi. Awɔ ka du wɛrɛw san k'olu fana jɔ. Fo ka tila ka du wɛrɛw san k'o jɔ k'o ɲɛ. Ka dɔw ni mɔgɔw la wayi. Awɔ. Ka buranw sɔn ka duguw sɔn. Awɔ. Ka kabila bɛɛ lajɛlen sɔn ka bɛɛ wasa. Mais n'olu kun nana sɔrɔ. Fa ni ba yɛrɛ kɛlen don ka du feere. Awɔ. Olu ka t'o yɔli la. Awɔ. Sigiyɔrɔ t'u la jɔyɔrɔ t'u la. Olu kun b'o ɲɛ sɔrɔ cogo di. A ye ɲɛsɔrɔ kɔni t'a la parce que fa ma se ka du yɛrɛ mara. Ne yɛrɛ kulo y'a mɛn cɛkɔrɔbaw dɔw da. K'u b'a la ko n ka du ka bon ko n ka fan dɔ feere n ko n t'a feere k'a jɔbagaw bɛ na. Wayi. Donc o b'a yira ko a ye sira don o kɔrɔ ale sira dɔ de bɛ yen nɔ ale b'a dɔn ko mɔgɔ dɔw bɛ n'o tagama. Awɔ. Parce que ale b'a dɔn a bɛ ka baara min kɛ o. Awɔ. A b'a dɔn a bɛ ka baara min a b'a dɔn du jɔbagaw bɛ na. Awɔ. Wa ɲɛnamaya o de ye. Donc ja ko ye sirako de ye. Sirako de don. Ko ye kunkilenna ko de ye. Awɔ. Nka anw ka sira girinna. Awɔ san 40. Awɔ. Ani 7. Yan'o cɛ. Ira kun tɛ tan o. Ayi a tɛ se. O don i da donna ira laban na. Awɔ. Mɔgɔ min bɔra ka taa cɛkɔrɔba suturali kɛ. Hali n'a dan'o ma Amérique malola de. O don. Parce que olu ko de k'u b'a fɛ ka fanga de bin. Mais fanga binni ye ka ɲɛmɔgɔ faga de ye. Awɔ. Mais ɲɛmɔgɔ su de usara Amérique masakɛw ɲɛnama ye. Fo ka kɛ Amérique indépendance tɛmɛna e bɔra a kalama. Ayi ne walayi ma bɔ a kalama. Mais cɛkɔrɔba suko bɛɛ bɔra a kalama. Diɲɛ bɛɛ mɔgɔ b'a yɛrɛ kalama. Jamana bɛɛ bɔra a kalama. Jamana 50 ka indépendance. A bɛɛ ni Ala cɛ. O kuma tɛmɛna e ma bɔ o kalama. Wayi. Sisan Kuyate. N'i ye nama ta Basiru Diomaye Faye. A n'a ka Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ. Nin ye kuma belebele ye dɛ. A ka bon hakili ma. Awɔ. I bɛ min fɔ ko farafinna. Vraiment n'i miirila kuma in na.
ka tila k'anw taa cogo jateminɛ k'a lajɛ i b'a fɔ de ko farafin tɛ bɔ nɔgɔ la fo ka taa dugukolo meleke parce que maaba fanga de ka di farafin ye e k'a lajɛ ka maabaya sira ta ka sɔrɔ fanga t'i bolo fanga nɔfɛ o fanga sɔrɔlen kɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ kun tɛna sɔrɔ min ye e bila ɲɛfɛ o ko k'ale ni hakilina kelen ale bɛ se ka min kɛ e fana bɛ se k'o kelen de kɛ e n'u ka tila ka na kari ɲɔgɔn na o sira kelen nɔfɛ san 10 kɔfɛ kuma baara san 10 kɔfɛ baara e n'u ka tila ka na kariw nɔfɛ o ko kelenw nɔfɛ tuguni i n'a fɔ aw tun bɛ ka mɔgɔ minnu kɛlɛ k'olu ko o taa o sira kan olu ma taa o sira kan aw yɛrɛ kɛra ye e yɛrɛ dɛsɛra ka t'o sira kan Sidiki farafin bɛ mɔgɔ faga koyi a bɛɛ ni Ala tɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di et puis ko kirikara wala ko kirikara walayi hali ko yɛrɛ tɛ i y'a ye ko i bɛ kɛ masakɛ i k'i ka sɔrɔ da fɔ yari i bɛ bɔ i k'a da fɔ o kɛlɛ ko ye walayi kɛlɛ ko tɛ i yɛrɛ o kɛlɛ min kɛ lamɔ tɛ kɛlɛ ko ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yan'aw yɛrɛ ta ka kɛ tan kɛlɛ sugu o sugu a bɛ yen n'o bɛ jamana bɔ bolo la a y'a bɛɛ sira taama o a sira bɛɛ lajɛlen taama na wa jamana yɛrɛ kun bɔra ka ban koyi mɔgɔ bɛ se ka fɔ ten walayi parce que an kun t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an filɛ cogoya min na ko ɲanguma b'an sɔrɔ tan walayi ne yɛrɛ kɔni kun t'o dɔn mais n'i y'a jateminɛ bi n'i y'a jateminɛ ne yɛrɛ kɔni hali ne ɲɛ tɛ ta fana tuguni walayi ne ɲɛ tɛ foyi la bilen ɲa to ala ma walayi tiɲɛ yɛrɛ la ne ɲɛ tɛ foyi la bilen ala ka ne saba bɛɛ amina ala ka ɲaga d'an ma Kuyate Konate Konate minnu y'an ka jateminɛkɛlabaw ye ni olu ko k'olu ɲɛ tɛ bɔda la bilen nin ko in na ma nɔgɔn sa dɛ an tɛna Bazo ɲininka Bazo min ye bɛn ni master kɛ Alpha kana nin fɔ koyi nin t'a ɲɛnama ye nin waati dɛ n'a bɛ kɛ cogo di parce que tiɲɛ yɛrɛ la ko in ninnu tun ma dabɔ ne kɔni t'a dɔn min kɔni don tiɲɛ yɛrɛ la dɔ b'an kɔ sugura ne ye fɛn d'e ma hali bi olu bɛ sugu kura la anw bɛ arajo la yan fɔlɔ ka weleli kɛ k'i fɛla fɔ o ye 76 65 09 89 68 61 23 87 jamukan o ye Bajinɛkɛ lɛfɛ n ko mɔgɔ ma ni Bajinɛkɛ lɛfɛ sigira ale kɔni bɛ jansa de awɔ kɛ Bajinɛkɛ lɛfɛ bɛ jansa fɛrɛtɛ min na o ye numéro ye o ye 79 08 36 34 Bazo bɔra ka kuma dɔ fɔ n'o ye ko kalan in tiɲɛ don an bɛ taa sɛbɛnni bɛ yir'an na a dɔ la wali sɛbɛnni don dɔ la an bɛ taa walikan yɛrɛ de fana kalan nka a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ de dɛ wala a bɛ ɲɛfɔ de donc an bɛ k'an sigili min kɛ ka ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ karamɔgɔ Fofana juma wula fɛ kari kɛ kari fɛ ale fana bɛna laseli minnu kɛ a bɛɛ ɲɛfɔli de a bɛ ɲɛfɔ de bɛɛ yasa i k'a dɔn k'a bɛ ɲɛfɔ i b'a kalama ko a bɛ taa o kalan min kɛ n'a bɛ kɛ walikan na walima n'a bɛ na hali wali sɛbɛnni yɛrɛ fana kalan o bɛɛ kɔfɛ i b'a ye ko sɛbɛn fɛnw bɛ na i n'a fɔ école d'Alger ninnu école d'Alger voilà bolonɔ bilala Mali ni marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ 2015 san k'a fɔ an ka bɛnko la mais o bɛnko la sɛbɛn n ko n'i ye kalandenw dɔw ka laseli mɛn i kunkolo bɛ funu de donc o b'a yira k'a fɔ ko ja hali kalannen hali ka se ka sɛbɛn k'a kalan i bɛ se ka sɛbɛnni kɛ i bɛ se ka kalanni kɛ ja o yɛrɛ tɛ bɔli kɛ koyi fo i ye min kalan i k'o fana dɔfɔ de dɔn i k'a ta yɔrɔ de dɔn sinon a kalanni jɛ o tɛ bɔli kɛ
O de kama minnu sɛbɛnnen don n'an y'u ta yɔrɔ jateminɛ an nana ɲɛfɔli kɛ malidenw ye k'a fɔ min sɛbɛnna a man ɲi a bɛ min nana tigɛ kɛ la o de ye nin ye n'a dun kɛra o kɛcogo la a bɛ wolo nin de la dɛ Amidou an ye débat k'o la Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma a taara se yɔrɔ dɔ la fo wasora waso ye jumɛn ye ni maa tɛ jɛ bilen k'a fɔ k'an bɛna baro kɛ accord d'Alger yɛrɛ bɛɛ kan i bɛna nin fɛn de e yɛrɛ bolo min ka ɲi dɛ an bɛ kuma o de kan dɔw ko ko le DDR k'a fɔra a kɔnɔ ko marifabila min fɔra a kɔnɔ n ko marifabila min fɔra a kɔnɔ n ko de nana ni marifa yɛrɛ tali ka caya parce que a fɔlen ko marifabilalaw kan ka taa k'u don da dɔ fɛ n ko mɔgɔw taara fara cɛnnikɛlaw kan u kɛlen k'u baw ka sanu feere u kɛlen k'u ka dugukolo feere u ye marifa ɲini u sen n'u bolo la ka tila ka t'u tɔgɔ sɛbɛn 70,000 dɔw bɛ t'u tɔgɔ de sɛbɛn wari de bɛ sara k'i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ wari de sara ka marifa ɲini i bɛ wari de sara ka fɛn dɔ ɲini grenade dɔ ɲini donc i bɛ se ka carte dɔ sɔrɔ marifakuluw cɛ la caman taara o jiwoyo fɛ ils ont été condamnés comme ça au statut d'ennemi de la République. C'est des gens pendant ce temps ils ont appris à manier les armes, à vivre aux dépens de leurs armes. Yo wati muninke ko garañoga muninke we kododo bandia nyedona marfa ko nyedono fe yo sera boka ni marfa tugu soro ka kododo soro parce que ama foko ka mogo désarmé o fora de kuku armé folo ka klara marfa bubulo tugodi kuku takudo wona dola marfata kara sangawle pour que ka se ka ye ko marfatigi ye fo ke marfa soro donc a kunte min fene bolo no mogo be jota do la tara nyini yo kuma bla wana ndore mi ma kor ko nyafo kakay masro soro tugo de bala mais et pourtant mun ntumi ka kuma ke ngambe kuntara IOA ni awa muni kalani IOA ma fili ko no be kalani nay ambe taro kalangaw mais a nyefo to sisan sa ha danfara kɛra mun ni ɲɔgɔn cɛ donc b'a yira k'a fɔ ko fo mɔgɔw k'u kulomada de i ka ko minɛ ni tiɲɛ ka minɛli ye o de bɛ danfaraba don i ni maa cɛ maa min b'a yɛrɛ wolo ko mɔgɔ kalannen wa kalan in bɛɛ ye ɲɛfɔli de dɛ wa ɲɛfɔli fɛnɛ i tɛ se k'o sɔrɔ abada fo ka taa sɔrɔ fɛn min nɛgun kan wa fɛn tɛ se ka bila nɛgun kan fo ka taa sɔrɔ i yɛrɛ fɛnɛ sɔnna k'i hakili jɔ ko kan k'i kuloma jɔ ko fɛ ka ɲinini kɛ i sen kɔrɔ bolo kɔrɔ diinɛtigiw bɛ mun de fɔ kunnafonidilaw bɛ ka mun de fɔ dɔfɔyalaw bɛ ka mun de fɔ f'i k'a fara fara ɲɔgɔn kan adamadennin ka dilan an ka bɔ kunnasiri kɔnɔ an ka bɔ k'an tura an kun kan ka kɛ i n'a fɔ an bɛ ka taama i tɛ taama yɔrɔ jan n'o ye. Parce que Bazou est kuma dɔ fɔ pour que ka yira mɔgɔ la parce que don min na min nin kuma fɔ mais a bɛ se ka jigin k'a fɔ ko lakana ko kɔni ko Mali ye ɲɛ sɔrɔ o la bɛ anw t'a kɔnɔ maa gansan ye o oui an t'a kɔnɔ n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw gansan o non anw donna a kɔnɔ ni ɲinini sira de ye ni jateminɛ sira de ye marifa t'an bolo mais anw fana y'a kɛlɛkɛla dɔ de ye. An bɛ ka maa minnu kɛlɛ an b'u dɔn an b'u ka se dɔn wa an b'u hali u minɛyɔrɔ u ka faiblesse u dɛsɛw an b'o dɔn o de kama an sɔnna ka layidu ta o an bɛ layidu ta wagati min na a tɛna fɔ ko min fɛn jugu dɔ de tun b'an kɔnɔ min kɛlen don k'an ɲɛnamini kabilatigiw denbayatigiw de don an tɛ maakɔrɔ ye sa nka an m'an yɛrɛ dɔn an tɛna se k'an sigi k'a fɔ k'an bɛ se ka ko dɔ dilan ka taa sɔrɔ an tɛ se n'an bɛna min kɛ an bɛna min fɔ a bɛna fɔ jama de ɲɛna. Hey, parce que bien an mɔgɔ bɛ au moins fɛn min bɛ ka kɛ Mali la a ka se ka kɔn diɲɛ mɔgɔ fɛ a ka kɔn mais bi Mali kɛlɛ bɛ ka kɛ n'a fɔ i b'a fɔ ko kɛlɛ min don c'est normal i b'a fɔ ko oui c'est légal c'est légitime i b'a fɔ ko Mali bɛ ka kɛlɛ sisan diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka kɛ n'a fɔ kɛlɛ min don i b'a fɔ ko Mali jo t'a la quoi oui. O tɛ parce que minnu kan ka laseli kɛ ka Mali lafasa
gɛlɛya donna olu ka baara la sinon i si bɛɛ i bɛ se ka bɔ k'a fɔ i bɛna juguman fɔ Mali ma i si bɛɛ i tɛ sɔn parce que o y'a sɔrɔ laseliw kɛra fo ka na diɲɛ farafinna jamana fanba kun ɲɛsin k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ Mali la bingali don wuya don n'o tɛ ani kumaw kɛra yan Mali mɔgɔ kalannenw a dɔfɔyalaw dɔw minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ k'olu ye historiens olu kun nana fɔ k'u b'a fɔ ka don mɔgɔw kunna ko Azawadi ko ye tiɲɛ ye an ko tiɲɛ tɛ dɛ ka kuma siran k'a ja parce que n'an ma kuma dɔw bɛna hakilila jugu don mɔgɔw kunna dɔw kun nana hakilila don mɔgɔw kunna k'a yira k'a fɔ ko an yɛrɛ bɛ ka jamana kɛlɛ min kɛ parce que u ye san caman de ta ka kɔrɔnfɛla la gosi ka kɔrɔnfɛla kɛ kɔngɔ minɔgɔ ja o dugu ye a bɛ don n'i taara Gawo ni bi tɛ dɛ Gawokaw b'a fɔ ko Mopti tɛ jɛgɛ dugu ye n'i taara Tɔnbukutu kɔnɔ ne yɛrɛ y'a f'i ye taa Tɔnbukutukaw tɛ Mopti jate jɛgɛ dugu ye b'a ko Mopti ye sugu dɔrɔn de parce que olu ka jate la jɛgɛ in bɛɛ bɛ bɔ olu de fɛ i bɛ se k'o faamu n ko ATT ka wagati la ATT kun ye jilankurunin fitinin dɔ san don min na a bɛ tɛmɛ 3e pont fɛ a dalen don mobilibaw kunna ka taa Kulukoro siraw tigɛra an bɛ sira kɛrɛfɛ n ye mɔgɔ dɔ jɔlen u bɛ k'a fɔ ko ko ni bato bɛ taa mun ɲini kɔrɔn fɛ mais a bɛ k'o min fɔ a dalen don o de la dɛ parce que ale bolo ji de bɛ kɔrɔn fɛ ni bato bɛ taa yen komi n'a fɔ ale de la ka bato dɔ bolotɔ ye tile fɛ Mali ji bɛɛ bɛ tɛ kɔrɔn fɛ de ne ma ko Mali bato e tɛ voyager bato na i t'a ye i ɲɛ la yɛrɛ e y'a miiri ma bato ye o Mali bato e m'a ye i ɲɛ la o parce que e tɛ kɔrɔn fɛ ko kɔrɔnfɛ mɔgɔ de bɛ bato ko kalama parce que ji bɛ yen de mais hali ni ORTM na o kɔmuso ye a m'a ta tɔgɔ ma hali sini ni kɔrɔnfɛla bɛ bɔ an bɛ cɛncɛn de ye ni Bɛnkara bɛ bɔ kulu de bɛ ye i b'a sɔrɔ karo caman bɛ yen nɔ olu bɛ mɔ karo bɔ dugu la ka ban tɛ kulu ɲɛ la kulu min bɛ Bamakɔ bɛ Bɛnkara yɛrɛ mɔgɔ lamunun tɛ ni kulu ye an bɛ kulu fila camancɛ la kulu kelen don k'a lamunun ba bɛ tɛmɛ olu kulu fila ɲɔgɔn cɛ awɔ mais fɛn bɛɛ turula a kun kan sisan ko kuma ka kɛ ko pour que jamana kɔnɔdenw ka se ka ɲɔgɔn ye o bɛ ɲɔgɔn ye cogo di sinon kɔrɔnfɛmɔgɔw bolo kɔni anw tɛ foyi kalama jiko la an bɛ ka kɔrɔnfɛla min kɛ ko jiko ka gɛlɛn olu yɛrɛ bolo an tɛ foyi kalama jiko la mais u ka jiko gɛlɛya kuma taara yɔrɔ min na o de ye kɔlɔn minnu bɛ yen walima u ka miniji sɔrɔ cogo gɛlɛya b'o la donc u nana mɔgɔw bila ka miiri n'a fɔ ba yɛrɛ tɛ kɔrɔnfɛ dugu si la kɔrɔnfɛ dugu jumɛn bɛ yen ko ba t'o la n'a bɔra Kidali la et n'o tɛ an ka alikama ka waso n'a ye Mali kɔnɔ yan n k'a bɛ sɛnɛ Tɔnbukutu de a bɛ sɛnɛ yen ni ko ɲɛ tununa an na a bɛ don an bɛ sɛgɛn dɛ o la an bɛ bi ta bila yan sini ye don wɛrɛ ko ka lamɛn bɛɛ kɛ bɛɛ lajɛlen fo waleɲuman dɔn bɛɛ k'i miiriya